Aywa an bɛ dugawu kɛ Ala ka marchés caman nati ka dayɛlɛw kɛ Konate auto service entreprise ye. N'an bɔra yen yan'an ka don baaraw kɔnɔna na an b'aw hakili lajigin k'a fɔ ko kunungo jeu min kun bɛ sen na a kun bɛ cɛ bi sabula a tako filanan baaraw bɛ kɛ o la garisigɛtigiw olu kɔni bi b'u bolo ka baara ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka wari minɛ k'a bila u kunna. Ni Ala sɔnna ma an bɛ foli ta ka a lase an ka sherifkɛ ma n'o ye Sherif Bokar Haidara ye. An b'a dɔn k'a fɔ ale ye mɔgɔ ye min ye karamɔgɔ kanu ka tila ka kanu yira a ma dogo karamɔgɔ ɲɛna a kɔ an ka sherifkɛ n'o ye Sherif Bokar Haidara ye. An b'a fɔ ka a waleɲuman dɔn n'o ye Ali Bokar Haidara ye ka dugawu kɛ a ye a ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri la. Ale de ye wari bɔ k'a di ko ka jeu in kɛ mɔgɔ fɔlɔ mɔgɔ filanan sabanan ni fɛn fɛn gagné ka se ka lajɛli kɛ u ye. O la an b'a dɔn kanu de don kanu min ni a ka ca Ala fɛ i bɛ nafa sɔrɔ a la i bɛ baraji sɔrɔ a la. O la an bɛ Ala deli Ala ka kɛ baraji ye. O la an bɛna ɲininkali ninnu an balimamuso bila k'u fɔ aw k'a lamɛn ka tila k'a labɛn kɛ kɔfɛ ni nɛgɛjuru siraw labilala aw ka se ka dɔn ka jaabiw di ni Ala sɔnna ma. Kulsum jaabi. Usayi Jalo ɲininkali saba de don. Ɲininkali fɔlɔ ye a se Sherif Usman Madan Haidara a tun bɛ wajulu kɛ Araida la terrain min kɔnɔ terrain in tɔgɔ ye di. Ɲininkali filanan ye wajulu min bɛ kɛ Araida la se Sherif Usman Madan Haidara fɛ mɔgɔ fɔlɔ min kɛra a parrain ye. Ɲininkali sabanan de an karamɔgɔ se Sherif Usman Madan Haidara a tɔgɔma fɔlɔ a kɛra dugu jumɛn na san jumɛn ani a ba n'a fa tɔgɔ. Ni Ala sɔnna ma. Ɲininkali ye nin saba de ye o la aw b'aw hakili to a la ni Ala sɔnna ma kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na nɛgɛjuru sira di aw ma aw ka se ka don ka weleliw kɛ. Yan'o cɛ an bɛ foli lase Yabani ma san 71 o dafara an bɛ Ala deli Ala k'a kɛ hɛrɛ ye nka Ala sɔnna ma ɲinan san 71 anniversaire baaraw ye Bani sɔrɔ Sénégal Dakarkaw fɛ yen nɔ. Ala sɔnna ma kira mɔden n'ale taara yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ a b'a yɛrɛ bara a bɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ Mali la. N'i y'a jateminɛ Sénégal kunungo ani kunasini su a bɛ k'i kɔnɔ k'a fɔ k'an bɛ Mali de la. Maliyɛnw de wa wɔlɔfɔw de wa m'a fɛ Ala ka ko kɛlen mɔgɔ si de tɛ se ka bali Bani ta y'a dakan ne. An ye Faransi aéroport ye o jama o kɛra cogo min na mɔgɔ kelen dontɔ la. An ye Gabon aéroport ye o kɛra cogoya min na surtout jamana tɔ ninnu Amérique aéroport Utah aéroport ka taa Italie janjow lajɛ ka Français janjow lajɛ ka na Espagne janjow lajɛ i yɛrɛ kun b'a dɔn k'a fɔ nin cɛkɔrɔba in mɔgɔ don mais mɔgɔ tɛ i n'a fɔ mɔgɔ tɔw. O la an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn vraiment ka Sénégalkaw fo kanu min n'u y'a yira Bani na a bɛ wasa bɔ ka Sénégal ansaru fo k'u waleɲuman dɔn ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la mais a ye komi mɔgɔ caman taara ka sɔrɔ an t'a kalama dɛ. A ko a bɛ n'a fɔ a ko kɛra dabiri min dɔɔni kɛra a ko la dɛ. Saraliba ma y'a la mɔgɔ balila ka ɲɔgɔn sɔrɔ si ma fɔ si ye. An bɛ ka mɔgɔ caman parce que mɔgɔ ma wele o. An bɛ ka mɔgɔ caman image la ko kɔni. N'i y'o ye dɔrɔn Bani ma mɔgɔ wele de. I b'a dɔn an bɛ nin bɛɛ la Usayi Jalo an kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka Sénégal président duwawu min b'a da a ka dɔ d'an yɛrɛ ma. Cogo di? Ne hakili b'a la karamɔgɔ kun bɛ yen nɔ waati min na kɔsara nin na ka kɔn sunkalo ɲɛ a ko ko olu yɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ k'o de ye karamɔgɔ ka tafsiru kɛ yen nɔ tafsiru kɔni ma kɛ yen sa nka ɲininkali kan ka kɛ wala yɔrɔ. Président Suleiman Traoré a kan ka ɲininka k'a ka ɲɛfɔli k'an ye. An b'a fɔ yan ka waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ hali sisan Ala ka ko ninnu ɲɛ u bolo. Inshallah. O la an bɛ sɔrɔ ka na fɛn min yira aw la bi fɔlɔ la o de ye la Mer d'Espoir. Ninnu ye musojɛkulu ye musojɛkulu minnu lamɔna Bani bolo depuis u cini denmisɛnninya kɔnɔ u tugura Bani kɔ ka baya kɛ ka tugu Bani kɔ ka baya to Ridwan kɛ ka kɛ tɔndenw ye bi a dɔw ye mɔdentigiw ye bi a dɔw olu ye dentigiw ye Ala barika la musobaw de don mun jɔra mun ye kɛra ansaru ye ka tila u denw ye ansaru ye u fɛ olu ko k'olu ka layidu k'a tɛ bɔrɔtɔ ka kɛ ni anniversaire ye ɲina
u farala ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kɔnɔna na ka sɔrɔ u tɔ caman bɛ kɔfɛ ka se ka dakuruɲɛ kelen foli ani nin cɛkɔrɔba in tuguɲɔgɔnyali a ye nafa mun ɲɛ u ye u da bɛ tu a la lamɛn de soir musobaw an ka jɛ k'a ɲɛmada u fɛ. anw ni sɔn ka di foli ni waleɲuman dɔn kɔfɛ an bɛ ala de deli san 71 caman bɛ ala bolo ala k'o di an karamɔgɔ ma si jan ani kɛnɛya ala k'o di an karamɔgɔ ma karamɔgɔ ye wulikajɔ min kɛ a tɛ se ka fɔ ka ban parce que san 40 kɔnɔna na karamɔgɔ ye jɔda min ta kɔnɔdimi tɛ o ɲɛdimi de don diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'a la a ye baara min kɛ mali bɛ sutura dɔɔni min kɔnɔ karamɔgɔ ka laseli a n'a ka bilasirali o de don ka bɛɛ ni kelenya don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani minnu bɛ diinɛ kelen na ani minnu tɛ diinɛ kelen na o ye karamɔgɔ ka bilasirali a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ ye ale ye siman de ka bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye k'an kɛ fami kelen dusukun kelen ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔ ɲɔgɔn bonya kɔnɔ ko to ɲɔgɔn tala kɔnɔ ani ɲɔgɔn ka hakɛ tangali kɔnɔna na donc vraiment anw nisɔn ka di karamɔgɔ ka bangeli la n'i y'a lajɛ mankan caman kun kan ka wuli silamɛya kɔnɔ fitinɛ caman kun bɛna wuli silamɛya kɔnɔ ni karamɔgɔ ka bilasiraliw ye ni karamɔgɔ kumakanw ye ni karamɔgɔ ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw ye o kɛra sababu ye faamuya sɔrɔla adamadenw fɛ donc vraiment karamɔgɔ ka ko i bɛ dɔ de fɔ i tɛ se k'a bɛɛ fɔ kirizi mali kirizi a daminɛna depuis 2012 fo sisan karamɔgɔ ye wulikajɔ min k'a la a ma dogo mɔgɔ si la fo ka taa se ka taa jamana kɔ kan a ye wulikajɔw kɛ ka wulikajɔw kɛ siyaw ni ɲɔgɔn cɛ kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ autoritew ni ɲɔgɔn cɛ sorasiw olu yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ nin si ma kɛ ko dogolen a bɛɛ kɛra kɛnɛ kan politiki mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o sen tɛ a bɛ dɔn di minnu kɛ a bɛ ɲumanya waleya minnu kɛ ko ko mana wuli mali kɔnɔna na karamɔgɔ b'a ka seko a n'a ka dɔnko bɛɛ kɛ karamɔgɔ ka bangeli an bɛ ala de fo ka ala barikada anw yɛrɛ min filɛ nin anw tugura karamɔgɔ kɔ kabini an ka dɔgɔ bonya min b'anw kan sutura min b'anw kan ala ni karamɔgɔ nɔfɛ tugun anw ka lafiya an ka ɲɛnamaya la ala ni karamɔgɔ nɔfɛ tugun donc vraiment anw nisɔn ka di n'i tugura ale nɔfɛ i bɛ lafiya de sabula i ti mɔgɔ tɔɲɔ i ti yɛrɛkun tɔɲɔ i ti mɔgɔ tɔɲɔ ale bɛ bien-être bɛ sinsin cogo di adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn bɛ sinsin cogo di adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ale ka baara y'o de ka bɛn ni kelenya don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ k'an kɛ kelen ye ale ka baara y'o de lafiya bi na adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na an bɛ paix intérieure sɔrɔ cogo jumɛn ale b'o o de kɛ k'o sinsin adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ donc ni e lafiyara i b'a ye e bɛ paix intérieure min sɔrɔ e yɛrɛ b'o cari mɔgɔw fɛnɛ b'a sɔrɔ i fɛ ni baara kɛra n'ale ka fɛn i b'a ye diɲɛ bɛɛ bɛ lafiya an bɛ ala de fo koyi an b'a fɔ ala ni ce anw nisɔn ka di wa on est fiers de notre guide. Nous sommes fiers de cheminer à ses côtés. An bɛ ala de fo k'a fɔ ala ni ce a yele min di anw ma a ye jigiya min ta anw ye ala k'a mɛn anw ye ala ka du to anw ye jigi ye ala ka an fatu nin sira in kan. An bɛ hukumu kɔnɔna la o ye an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madane Haidara ale ka anniversaire hukumu kɔnɔna ye an ka duwawu dɔn ani waleɲuman dɔn o de bɛ yen ka ɲɛsin an ka sherifikɛ ma ani an fa n'o y'an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madane Haidara ye a daminɛ fɔlɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka san yiriga caman di an n'a ma ala ka kɛ si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman ye an n'a ye an ka ni association in an hakili b'a la kabiri san 2007 a bilara sen kan karamɔgɔ ka ɲɛnamaya ye nafa min ye anw ye anw denmisɛnninw ye association Mère de l'Espoir kɔnɔ dan fosi t'a la n'i ko k'i bɛ karamɔgɔ ka waleɲuman dɔn fɔ dɔrɔn i b'a ta i yɛrɛ de kan sani i kun ka don tɔn na walima sani i kun ka tugu an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madane Haidara nɔfɛ walima sani i yɛrɛ kun ka a lamɛn i tun bɛ cogo di e kun ka acte ye jumɛn ye e tugulen a nɔfɛ k'a lamɛn e kɛra cogo di donc n'i ye o fila comparer dɔrɔn i bɛ sina ka karamɔgɔ ka nafa ye en même temps i bɛ tila ka i ka avenir ye quoi sini ne kɔni moi personnellement ne bɛ ala fo ka ala barikada kabi an ɲɛ yɛlɛnna don min na k'an y'an kini n'an numanw dɔn
wajuluka min donna an kulo la o y'an fa an'an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara de ne hakili b'a la depuis ne bɛ 9e na ne bɛ bangɔni sira in tagama an fa nɔfɛ donc n y'a ka ladilikanw lamɛn a y'an kɛ dugaden ye ka tila ka dusu don an na k'a ye an kana manamana ko kɛ an kana kulonkɛ kɛ an k'an janto an jogo la surtout an minnu ye denmisɛnninw ye anw de ye sini avenir ye en tout cas o bonyana ne bolo fo ka tɛmɛ a kan k'an janto an kɛwale la an jogow la yalasa i ka kɛ sini mɔgɔba ye f'i ka denmisɛnniya ɲuman lakɛ ka ɲa quoi n'o tɛ sini tɛ se ka kuma vraiment an karamɔgɔ ye an bilasira min kan on est fier aujourd'hui an b'an tɛgɛ kɔrɔ tan ka kuma ka waso i b'a ye jiginbaga t'a la ala barika la jɔn ma dafalen ye ala ta ye mais karamɔgɔ ye conseil minnu di an ma a ye an bilasira minnu kan wallahi on est fier de nous-mêmes aujourd'hui wa ala an wasolen don ni ale yɛrɛ ye kuma bɛɛ sanga ni wagati an wasolen don n'an jogow ye fɛnɛ ka da o kan ne kɔni bɛ se ka min fɔ karamɔgɔ ka ladilikanw ani a nɔfɛtugu a ye min ɲɛ anw ye a y'an bila jogo ɲumanya sira kan k'an kɛ ala sago ye kuma dɔ la ka tila k'a kan an yɛrɛ sago ye quoi parce que n'i jogo ɲɛna i n'a fɔ i jugu ma se ka lebu yɔrɔ sɔrɔ i la ne bolo wasa dan ye o ye quoi ne kɔni ne bɛ se k'o de fɔ ala ka si ni kɛnɛya d'an ma. Alhamdulillah an bɛ ala fo k'a barika da ni karamɔgɔ yɛrɛ sɔrɔli ye ka na se biɲɔgɔndonya fana ma fo ka se san 70 ani san 1 ma alhamdulillah dɔw b'u ka bɔ kɛ k'a ban u tɛ dɔn u tɛ ye mais an karamɔgɔ ye ladilikan minnu fɔ an ye an'an karamɔgɔ ye bilasiralikan minnu fɔ an ye dugukolo kan bi min ye bi mɔgɔ tɛ karamɔgɔ kofɔ mɔgɔ ye k'a sababu k'a ka ɲuman kɛlenw ye a n'a ka bilasiralikanw an yɛrɛ bɛ wagati min na i n'a fɔ bi karamɔgɔ ka bilasiralikanw ni an bɛɛ se nin yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne yɛrɛ depuis an bɛ 9e na an ye karamɔgɔ ka bilasiralikanw lamɛn ka ban diɲɛ n'a ka tugu karamɔgɔ ka bilasiralikanw kɔ alhamdulillah ni a ma wasa min se an ma a m'o kumasuli se an ma karamɔgɔ kɛra sababu ye k'an k'an bangebaaw sago ye karamɔgɔ kɛra sababu ye k'an ban diɲɛ la diɲɛ min ni an bɛ lafu sɔrɔ a kɔnɔna la ni a ka bilasiralikanw ye karamɔgɔ ka jamana kanu a ka faso kanu ani a ka limaniya toujours a b'a essayer a bɛ mɔgɔw bila sira min kan o ye sira jɛlen de o ye kelen an kana ɲugu ɲɔgɔn na an kana ban ɲɔgɔn na sigiɲɔgɔnya yɛrɛ la ni karisa tɛ kelen an tɛ bɔ fan kelen fɛ karamɔgɔ y'a ye aw bɛɛ de k'a yira an bɛɛ de ye tagabolo kelen ye genre an bɛɛ de ye adamaden kelen ye se tɛ minnu ye an ka hinɛ olu la bon bangeni hokumu kɔnɔ fana bɛ se ka kɛ sababu ye se tɛ minnu ye an ka dɛmɛ don olu ma walasa u fana bɛ se ka nisɔndiya k'a dɔn ko fɛn dɔ de bɛ yen nɔ o de y'a to nin ko in kɛra donc an bɛ karamɔgɔ fo k'a barika da k'a ɲini ala fɛ san caman b'a ala bolo ala k'a nɔgɔya karamɔgɔ ye ala k'a ka du jɔlen to ya rabbi ala ka n'a ka du don du kɔnɔ ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma ala k'a bɔ n'a bɛɛ k'a sago ye ala k'an yɛrɛ kun kɔmɔgɔ ɲuman ye ya rabbi ala k'o kɛ kira wɔrɔma kama bidɔn wɔrɔma sɔli ala o ye nisɔndiya ko de ye o ye ɲagali ko de ye diɲɛ silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen bolo kɛrɛnkɛrɛnniyara diɲɛ ansaru anw nisɔn ka di bi k'a ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ ka sɛgɛn ninnu bɛɛ kɔfɛ janfanw kɔfɛ empoisonnementw kɔfɛ moriw ka kaliwaw kɔfɛ somɔw ni dɔmɔw ka furamuguw kɔfɛ anw karamɔgɔ si ye san 71 sɔrɔ bi anw bɛ ala fo ka ala barika da k'a ɲini ala de fɛ ala min ye san 71 di karamɔgɔ ma halisa o ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala ka fara a si kan karamɔgɔ a kɛra anw ye jigi ye a kɛra anw ye ɲɛ jɔyɔrɔ ye a kɛra ala yɛrɛ jigi ye parce que anw karamɔgɔ de jɔra ala ka diinɛ jigi kɔrɔ ka se ka diinɛ bɔ fadensagoya ra silamɛya kun sera yɔrɔ la tiɲɛna a kun sera hakilima i kun man kan tɛ ka sɔn ka don diinɛ na tuguni ka sababu kɛ kafiriw ye fɛn min tana silamɛya kɔnɔ baasi kun t'o la tuguni an karamɔgɔ de nana yira ka fɔ ko kira mamadu nɛɛma ni kisi b'a ye a nana ni silamɛya min ye ko tɛ nin ye kira nana ni silamɛya min ye o ye aladanaya kɔfɛ o ye jogo de ye ko n'i ye jogo bɔ silamɛya la dɔrɔn k'i ma foyi kɛ tuguni ko jogo yɛrɛ de ye silamɛya ye tuma min na seliw de kun kɛra misiriw kɔnɔ misiriw bɛ fa mɛ n'an bɔra misiri kɔnɔ bɛɛ bɛ t'i taara an karamɔgɔ de nana yira k'a fɔ ko kira ka diinɛ ye diinɛ sanuman de ye kira ka diinɛ ye jogo de ye ka baya layidu wɔɔrɔ ta k'i jɔ n'a ye diɲɛ kun n'a kun ka mɔgɔw wele ka na ala ka diinɛ ma silamɛya tiɲɛ ɲuman a jɛlen ka mɔgɔw wele ka na o ma
ala sɔnna gɛlɛya caman kɛra mais karamɔgɔ jɔra gɛlɛya ninnu kɔfɛ karamɔgɔ ma segi sɛgɛn caman kɛra ka menacer ka fagaliw da yira la mais anw karamɔgɔ ma sɔn ka segi karamɔgɔ y'i jɔ fo ala sɔnna ka fara a kan tiɲɛ na nin yɛrɛ de kabako ye karamɔgɔ ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni mɔgɔ min karamɔgɔ lamɛn a b'o de fɔ an ye kuma caman na maba caman bɛ yen ka daminɛ kira yɛrɛ la ne man kisi b'a ye ka na kira ka denbaya ra imam aliw ka histoire fɔra an ye asan ni usenu ka histoire fɔra an ye ninnu bɛɛ ye janfana de kira ka sababa ninnu sidina umar usmana u y'u jɔ k'u k'aw sen da kira jɔyɔrɔ la ka kira ka diinɛ lase i n'a fɔ kira mako baara cogo min na ala sɔnna nin cɛba ninnu bɛɛ tora janfa nin na u y'a laɲini k'u senkɔrɔma cɛ k'u faga cogo juguw ra ka na kira ka denbaya ra fo ka na se an ka imamba ninnu na mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i jɔra karamɔgɔ jɔyɔrɔ in na walahi ala yɛrɛ de sɔnna u y'u bɛɛ janfa mais nin bɛɛ kɔfɛ ala sɔnna ka anw karamɔgɔ sen sabati ka san 71 jira a la vraiment fosi tɛ anw bolo k'a jira ni nisɔndiya tɛ ani wasa tɛ o dɔrɔn de b'an bolo ka ɲini ala fɛ ala ka san ɲɔgɔnna caman jira n'an karamɔgɔ n'a ka denbaya la kira n'a somɔgɔw kama sali ala rasul kuma bɛ ne fɛ ka fɔ bari karamɔgɔ ye ne bɔ fili la kabini ne bɛ kilasi 6 la ne bɛ karamɔgɔ nɔfɛ a buramuso nasu o de ye anw teri ye kabini ɔkɔlidenya kabini an ye ɲɔgɔn minɛ amsari na an ma ɲɔgɔn kɔ bila karamɔgɔ ka ladilikan ani karamɔgɔ ka bilasiralikan a n'a ka wajurukan a y'anw bɔ manamanako bɛɛ la an bɛ ala de deli karamɔgɔ ye san 71 min sɔrɔ ala ka a caya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ali bi ala ka amsari sankɔrɔ ta ala ka n'a jugu sa la ala ka n'a jugu taya jugu bɛ bɔ kɔrɔna a bɛ bɔ tilebi mɔgɔ y'u malo ala k'u malo mɔgɔ m'u balo ala k'u malo fa caman ba bɛ ala fɛ ala k'o di karamɔgɔ ma ala k'a ɲɛma a la bari kɛlɛkɛlɛminɛ ne yɛrɛ a ye ne bɔ fili la n'i y'a mɛn a bɛ fɔ ne ma karisa karamɔgɔ ka ladilikan dama don manamana kuma na a ye bɔ dangadenya la k'a ɲɛ duwawu de o la n bɛ karamɔgɔ fo k'a barikada ala k'a ɲɛma a la sinon karamɔgɔ ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min bɛ hinɛ cɛ sabatɔ a bɛ dɛmɛ kɛ a bɛ hinɛ an b'an ka ɔkɔlidenya karamɔgɔ ma ɲuman na a ma makari anw na ka n'an bɛ 9e na an bɛ karamɔgɔ fɛ yen a m'a fɔ ko nin ye denmisɛnnin ye n tɛ sigi ka kuma ni ninnu ye karamɔgɔ bɛ sigi a b'anw ka kuma lamɛn ka nin temps bɛɛ kɛ a tɛ kasi a tɛ foyi yɛlɛ ko a bɛ nisɔndiya wa a bɛ tila ka duwawu de k'an ye an b'o tigi sɔrɔ ni mɔgɔba ye mɔgɔ jumɛn bɛ sɔn nin ma an bɛ karamɔgɔ fo k'a barika dɛ ala k'an ɲɛma a la alhamdulilayi rabbil alamina an bɛ ala fo k'a barikada ala ye donba min yira an na nin ye n'o ye an karamɔgɔ ka anniversaire ye a ka san 71 an b'a ɲini ala fɛ o caman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an karamɔgɔ ye a n'a ka denbaya ala k'a n'u bɛɛ kisi nin ye donba de ye nin ye don barikama ye sabula ala ye fɛn dɔ nɔgɔya an ye ka an sɔn karamɔgɔ la karamɔgɔ min ni a ɲɔgɔnna tɛ karamɔgɔ min n'ale kɛra ladegeli fɛn de ye diɲɛ kɔnɔ diɲɛ da bi ala kɛra fatulen kɔfɛ an bɛ se ka an ɲɛ jɔ karamɔgɔ min na k'a nani sen da ala kɛra nɔ na o de ye an karamɔgɔ a seyidina sherifu usmani madani hayidara ye sabula ale ka ɲɛnɛmaya o bɛɛ lajɛlen o bɛnna kira ka baaraw de ma kira nana ni minnu ye k'a sen da olu nɔ na kira ye fɛn minnu fɔ n'olu kun tununa an karamɔgɔ nana fini ta ka bɔ a bɛɛ sanfɛ ka kira nɔw yira an na ale ka anniversaire o ka ɲi ka fɛti o ka ɲi ka fɛti o ka ɲi ka kɛ bonya ye o ka ɲi ka kɛ hinɛ ye o ka ɲi ka kɛ makari ye bɛɛ lajɛlen fɛ i ka du kɔnɔ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ka ɲi ka karamɔgɔ ka anniversaire fɛti ka da karamɔgɔ yɛrɛ kɛwale kan a ka jogo kan a n'a bɛ min fɔ a da la a n'a bɛ min kɛ o kɛli la ne bɛ kuma karamɔgɔ ka fɔnisiriya kan a n'a ka hinɛ n'a ka makari kan karamɔgɔ kɛra karamɔgɔ ye karamɔgɔ ye a fɔ mɔgɔw ma ko a ye hinɛ o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ tɛmɛna hinɛ ka fɔ ka tɛmɛ karamɔgɔ ko a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ o b'a sɔrɔ ale kɛra mɔgɔw fɛ fo ka tila ka tɛmɛ mɔgɔ kelen o kelen n'i gɛrɛla karamɔgɔ la e yɛrɛ bolo fɛn tɛ ne bolo ne lafule ne nana sigi a kɔrɔ e b'a ni fɛntigiw sigilen ɲɛ a bɛ e kanu yira ka tɛmɛ olu kan mɔgɔ si ma gɛrɛ ni cɛkɔrɔba in na ko a m'i kanu
k'a kɛ i b'a fɔ k'a woloden ye ni karamɔgɔ y'a mɛn ko hali i ye fɛn dɔ kɛ ko min ma bɛn a bɛ kɛ komi a k'i ko k'i jɛ k'i bɔ a la k'a sababuya kɛ dusukun jɛlenya min bɛ a la ale bɛ fɛ ale dusukun bɛ cogo min bɛɛ ka kɛ ten donc ale ka anniversaire fêtili bɛɛ kan k'i cɛsiri ka a kɛ min bɛ se ka min kɛ k'i seko kɛ i fantanw ye ka hinɛ dɛsɛbaatɔ i n'a fɔ karamɔgɔ yɛrɛ b'o ɲɔgɔnna kɛ cogoya min na ni sunkalo sera karamɔgɔ bɛ dɛmɛ min kɛ dɛsɛbaatɔw ye sunkalo dɔrɔn tɛ san kalo 12 karamɔgɔ bɛ dɛsɛbagatɔ min dɛmɛ a bɛ banabagatɔ min furakɛ a balimaw la a sinjiw la fantanw na dɛsɛbaatɔw la a ti maa min dɔn danto o la dɛ o ka ɲi ka fɔ karamɔgɔ ye bi an b'a ɲini ala fɛ ala k'a tugu a si la karamɔgɔ de la ka balo kira dɔ kɛ a kɛra ne ɲɛna a ye balo di ko ka balo di fantanw ma balo dira musokɔrɔba dɔ ma a don ne yɛrɛ ye musokɔrɔba in de ko fɔ u ye balo di ne ma ko n k'a d'a ma ne ye balo di musokɔrɔba in ma musokɔrɔba in ko k'a bɛ ma kasira fo a sentigɛ 2 bɛ wɔsi bilahi lezi maa ye n ko hadamaden t'a dɔn i bɛ min fɔ f'i sentigɛ 2 ka wɔsi a kun t'a dɔn a bɛna balo sɔrɔ k'a dun cogoya min na se t'ale ye dabali t'ale ye ale k'a ye ko ɲɔ bɔrɔ ni malo bɔrɔ o dara ale ka so a ma dɔrɔmɛ 1 don a la a jigi tigɛlen cɛ sabatɔ Hayidara y'o caman min kɛ gundo ni bange la dan t'o la o bɛ Hayidara la o b'a denw na o b'a mɔdenw na Mohamɛdi Madani Hayidara a bɛ sa don min na a fatulen a ka janaja don muso dɔ y'i jɔ a su bɛ ka taa tuma min na musokɔrɔba in o y'a sɔrɔ a bɛ manani tɔmɔ de kɛ a b'a yɛrɛ balo wallahi Hayidara bɔra belebelew la belebelew bɔra Hayidara la musokɔrɔba b'i jɔ Mohamɛdi Madani tatɔ a ko Madani a ko Hayidara ala ka hinɛ la i ɲɛnama i ye ne bɔ manani tɔmɔ na n t'a dɔn n b'i yɛrɛ balo cogo min mais bi e kɔ dun na ne bɛna manani ta a don a kɛra hinɛ ni makari ye a kɛra tɛrɛmada la Madani ka su seli an bɛ ala fo k'a barika da ala k'a hinɛ kɛ a ye olu ye maaw bɔ a la ale n'a denw olu bɛ ka mɔgɔw bɔ maɲumako ni sɛgɛn min na bi ala y'o dɔn an bɛ an karamɔgɔ fo k'a barika da san caman bɛ ala bolo ala k'o di a ma a ka duwawu kɛ la merci pour denmisɛnw ye u ka kalanko ani u ka furuko gɛlɛya minnu bɛ ala ka bɛn nɔgɔya wa la merci pour denmisɛnw bɛ karamɔgɔ fo parce que a ye mɔgɔya ja denmisɛnninw bolo a ye hadamadenya ja denmisɛnninw bolo karamɔgɔ b'a ka baara bila a b'a ka resuwari bila a b'a ka fɛn bɛɛ bila na an mago sera a ma ko an bɛna karamɔgɔ ka anniversaire kɛ hali k'an mago b'a la k'a ye karamɔgɔ bɛ bɔ ka na sigi ni anw ɲɛ a tɛ degun a tɛ foyi a tɛ furase a ye fɛn bɛɛ k'an ye a y'an bonya ka fɛn bɛɛ k'an ye ka an ɲɛkun dɔn an b'a fo k'a barika da n'o ye an ma ɲugu denmisɛnninw na wallahi karamɔgɔ ma ɲugu la ala ka sija ni kɛnɛya ala ka kalifa an n'a la a n'a ka denbaya ala k'a n'u kisi ala k'a n'u tanga an bɛ ala tanu ka ala barika da an bɛ kalo barikama la an bɛ nisɔndiya kalo la nin ye dusukuɲumantigi bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya kalo ye k'a sababu kɛ an karamɔgɔ a n'an fa Sheikh Cherif Ousmane Madani Hayidara nin an ye ale bange kalo la lamɛn de l'espoir mɔgɔw bɔra ka duwawudonw kɛ an bɛ duwawu kɛ ala ka ɲɛ mɛn cɛkɔrɔba ɲuman in na hali bi ala ka sija ni kɛnɛya laban ɲuman d'an n'a ma ala ka ɲɛ mɛn an baw la ala ka ɲɛ mɛn Hayidara kow la ala ka dun to silamɛya ye jigi ye ala k'a to diɲɛ jigi ye ala ka laban ɲuman d'an ma n'an karamɔgɔ Hayidara bonya n'a barika ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ka jamana in suma ala ka fitinɛ ban ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ala ka hinɛ an ka tagabaaw la ala ka yafa k'u ma ala k'an yɛrɛw ɲɛ k'an ta don a la ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye ala kira barika ye ne bi dɔw harama ye salala Muhammad ala barika dɔ wɛrɛ sera le doucement dɔ wɛrɛ sera amina ya rabbal alamin ala ka dɔw minɛ an bɛ seyida nastu fo k'a waleɲuman dɔn ka ala deli ala ka a ɲɛ mɛn u la o la duwawu minnu tɛ bi o ye nin duwawu dɔw de sabula ninnu tugura bani kɔ fi sabilillah tuguɲɔgɔnya in na u ye nafa min sɔrɔ u yɛrɛ dabɔra k'a fɔ wa olu dɔrɔn tɛ n k'i ma quoi n'i ye micro di mɔgɔw ma maliyɛnw ma o la a fɛn diyara mɔgɔ caman ye parce que u t'a dɔn u bɛ occasion sɔrɔ cogo di ka bani ka ɲuman barikada k'a waleɲuman dɔn o la dusuma in na i b'a ye an bɛ wuli ka jɔ minnu kɛ ka se mɔgɔw ma a b'u lafiya a b'a to u ka seereyaw u ka se k'a fɔ n ye
an balima ninnu yɛrɛ ka seereya kan fɛn o fɛn mana kuma daminɛ i b'a ye k'a fɔ a tigi bɛ mɔnɛ de ka kuma bila ka d'a kan i t'a dɔn i bɛna min fɔ ka min to yen tellement karamɔgɔ a ka ɲumanya ani a ye min ɲɛ diɲɛ ye a ye min ɲɛ silamɛya yɛrɛ ye i tɛ se k'a fɔ k'a ban i bɛ dɔɔnin dɔrɔn de kɛ a la wa o yɛrɛ dama tɛ dɛ ustaz an ka nin fɛn ninnu an ka nin baara ninnu a bɛ kɛ dɔw ɲɛna de ko publicité kan de don ou bien commentaire an bɛ plateau ninnu sigi ka commentaire de kɛ mɔgɔw ma a faamuya ɲɛnamaya la diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn ni a kɛra ou bien ni kuma fɛn o fɛn kɛra adamaden i kan k'a lajɛ de ni tasi filɛ n'a ye ou bien ni kuma fɔr'i ye i kan k'a lajɛ ni tasi ye i kan k'a lamɛn ni tasi ye i bɛ se ka leçon minnu tirer a kɔnɔna na e yɛrɛ k'o tirer ka d'a kan depuis mai kalo jɔra foyi tɛ ka fɔ karamɔgɔ ka ɲumanya foyi tɛ ka fɔ a ye jɔda min fa diinɛ na e min bɛ o ye n'a sɔrɔ e bɛ ka ɲumanya de kɛ i ka dɔ fara a kan mɔgɔ dɔw bɛ karamɔgɔ ɲɔgɔnna la u ka mɔgɔ min bɛ sɔrɔ o tɔgɔya la ka kuma k'u ka ɲi a tɛ tɛmɛ maa tan kan ne y'a fɛ bɛɛ tɛ nin sɔrɔ voilà parce que il faut que an ka a ɲɛfɔ quoi dɔw bɛ o de ka nin yɛrɛ nege bɔra don o don mɔgɔ bɛɛ b'a fɔ tan dɔw b'a fɔ tan u b'a fɔ tan tɔ dɔw yɛrɛ b'a kɛ a satiro la wali na dɔw b'a miiri dɔrɔn an b'a kunjan dɔrɔn ka fɛn dɔw de fɔ alors k'o tɛ ala yɛrɛ de b'o fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ tilka lamsal nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun nin bɛɛ kɛ kun ye de anw yɛrɛ fana an fa n'an karamɔgɔ alhamdulillah an b'a fɔ ale tilala ka ban anw de don a bɛ fɔ anw yɛrɛ de ye a kɛnɛ ninnu bɛ sigi anw yɛrɛ de ye voilà e min bɛ ɲumanya kɛ e ka dɔ fara i ka ɲumanya kan e min fana bɛ kolonkɛ la i k'a lajɛ i k'a dabila ka d'a kan nafa tɛ a la don o don an karamɔgɔ bɛ hinɛ e yɛrɛ fana bɛ hinɛ ju b'i ka jogow la wa i hinɛlen don i ka dukɔnɔdenw na don o don karamɔgɔ y'a fɔ tantɔ karamɔgɔ ye bilasirali kɛ a ye bilasirali kɛ ni yafa ye e yɛrɛ bɛ yafa wa an ka jamana karamɔgɔ ye faso kanuna ye e yɛrɛ bɛ cogo di kɔni e tɛ faso jugu ye kɔni e tɛ den di faso labila kɛnɛ ninnu sigi kun ye ninnu de ye a nafa belebeleba ye ninnu de ye an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka hakili ɲuman di an ma amina ala k'o kɛ kɛnɛ kan an b'an baw fo k'u waleɲuman dɔn sabula ala y'a sɔnna a ma an baw olu ye karamɔgɔ ka kalan bɛɛ ta a ka fɔnisiriya a ka diinɛ kanu a ka wulikajɔ a ka hinɛ a ka sabali a ka muɲu ala ye nin bɛɛ di an baw ma ni ye fɛn fɛn ye karamɔgɔ la ko mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko est-ce que ala sɔnna ma an baw sera ka dɔ t'a la sira t'a la dɛ o kɔfɛ o tali u tilala k'a don u denw na n'o ye karamɔgɔ denw ye ni ye karamɔgɔ denw ye ni e ni nin kumana a bɛ k'i kɔnɔ k'u bɛ hɛrɛ kɛ o tigi dɔrɔn de ni dɔ in y'a ta f'i ye an bɛ ka karamɔgɔ taw fɔ ta ala sɔnna ma karamɔgɔ ɲɛnɛma a denw ka ɲumanya a bɛ fan bɛɛ fɛ a cɛman n'a musoman u bɛ ko wɛrɛ kɛ a ka bɔ hakili ma mais wallahi min y'a kabako ye o se tɛ yen fo mɔgɔw k'o de faamu mɔgɔw hakili la ko se in kari de ka bon ni se in ye ni mɔgɔ min ka kari ka bon n'a ka se ye i bɛ o de ye a bɛ k'i kɔnɔ k'a b'a bolo de k'a caman mais a karilen de don mais bahilu i bɛ a baden y'ale bolo tellement que a t'a di a bɛ kɛ mɔgɔw bolo k'a t'a bolo de o la an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɛ m'u la teliyala an bɛna don nɛgɛjuru siraw kɔnɔ ka se ka nɛgɛjuru sira labila aw ye aw ka se ka don ka se ka sali k'a ladiya an ka sherifukɛ Aliyu Bɔkari Hayidara ale de ye nin ko in bolo da ko karamɔgɔ ka bangeni maaw ka se ka lafiya sɔrɔ ka hinɛ sɔrɔ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nin waati a farikolo lafiyalen ba tɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka lafiyaw di a ma ala ka nin kɛnɛya di a ma ala ka nin kɛnɛya di a ma o la nɛgɛjuru sira a bɛ labila yan'o cɛ Kulsum Jaabi ale bɛna segin ɲininkaliw ma walasa an ka se ka gosi ka kɛ tako kelenw ye n b'a dɔn bi kɔni jaabiw labɛnlen bɛ ka bila ni ala sɔnna ma camanba an ko ɲininkali 3 de b'an bolo ɲininkali fɔlɔ a Seyid Sherif Usman Madan Hayidara an bɛ wajulu kɛ arɛda la terrain min kɔnɔ terrain in tɔgɔ ɲininkali 2 wajulu minnu bɛ kɛ arɛda la mɔgɔ fɔlɔ jɔn kɛra wajulu ninnu pare
ɲininkali sabanan de ye a Sayid Sherif Usman Madan Haidara a tɔgɔma fɔlɔfɔlɔ ye jɔn ye dugu jumɛn san jumɛn a tigi ba a n'a fa tɔgɔ ni ne ye ɲininkali ninnu ye ni Ala ka diya ye nɛgɛjuru sira labilalen don aw ye dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta assalamu alaikum assalamu alaikum allo assalamu alaikum k'aw ladɔnniya k'a fɔ nɛgɛjuru sira ye 2 ye 93 91 68 92 filanan ye 78 68 74 aw mana ni fɛn fɛn gosi aw bɛ don direct de don Sherifla Jabaranin kan nin concours in bilala sen kan wasa ka se ka nisɔndiya ta k'a ɲɛsin mɔgɔw ma ya bani ale ka anniversaire hukumu kɔnɔna na san 71 na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sini kɛnɛya di dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna o lajɛ fɔlɔ assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum a bɛ cogo di baasi tɛ yen allo allo an b'a ɲini aw fɛ aw sɔbɔ aw ka télévision na aw ka bɔ mankamayɔrɔ aw kana kɛ o yɔrɔ la walasa an ka se ka ɲɔgɔn faamuya nin waati in na k'aw ladɔnniya k'a fɔ nɛgɛjuru sira 2 de labilalen aw ye aw ka se ka don ka se ka aw ka jaabiw di dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale lajɛ salamu alaikum wa alaikum salam tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Musa Jalo ka bɔ Hamdalaye Musa Jalo ka bɔ Hamdalaye Musa Jalo bisimila jaabi tɛ ne bolo ordre la mais ne bɛna lajɛ ka t'o jaabi ok ne ka jaabi fɔlɔ Haidara tɔgɔma fɔlɔ o Motika ye a fa tɔgɔ ye Burama Sidibe Burama Sidibe ani Badiko Sidibe Badiko Sidibe awɔ ɲininkali filanan dun a ma san fa mais wajuli bɛ terrain na Madinakura a kun terrain ma ko ja terrain jumɛn ja terrain ɲininkali sabanan e ka tɛmɛ kan ko mɛn ɲininkali sabanan kun ye jumɛn ye ɲininkali sabanan de kun ye denfaya filanan in ye o kun ye filanan de ye denfaya kun bɛ k'a di jɔn ma mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min kan sabanan a bɛ faamuya tɛmɛna ye wajuli parrain kun ye capitaine Cɛkɔrɔ Kante ni mɔgɔ min b'a ka wajuli kɔrɔba lamɛn a yɛrɛ la i b'o sɔrɔ kɔnɔ kosɛbɛ ok a faamuya voilà mais Haidara tɔgɔma fɔlɔ a sɔrɔ 82 de année jumɛn 82 Moti ok a sɛbɛnna ok an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ Sijani kɛnɛ labanko ɲuman Ala ka di an n'a karamɔgɔ ma amin Ala ka san 70 ni kɛnɛ caman fara si kan amin Ala kira na so ban kama sala rasula wasalim Ala ka dugawu minɛ i ni baraji nɛgɛjuru sira labilalen bɛ aw ye nin waati in na ka se ka don ka jaabiw di ɲininkali ye 3 ye walasa aw ka se ka a faamuya Kulsum jaabi ale bɛ segin ɲininkali ninnu kan an ko ɲininkali fɔlɔfɔlɔ ye a Sayid Sherif Usman Madan Haidara a tun bɛ wajuli kɛ Araida la terrain min kɔnɔ terrain in tɔgɔ ɲininkali filanan wajulikɛla in denfaya taara ka di mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jɔn ye ɲininkali sabanan a Sayid Sherif Usman Madan Haidara tɔgɔma fɔlɔfɔlɔ ni Ala sɔnna ma dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta salamu alaikum waaleykum salam tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Masan Dumiya ko Medina Kura Masan Dumiya ka bɔ Madina Kura ɲininkali jaabi b'i bolo jaabi fɔlɔ a ye wajuli fɔlɔ min kɛ Bagdadi Araida la ja terrain awɔ san 1984 a wajulu kɛra san 1984 ok o tɛ ɲininkali kɔnɔ mais basi t'a la han a tɔgɔma fɔlɔ Madu Traore ka bani Madu Traore ka bani
Aw. Aha. Ne hakili wori la. E hakili b'o de la sabanan dun denfaya kun bɛ di jɔn de ma kɛnɛ in kɔnɔ fɔlɔ fɔlɔ a dira mɔgɔ min ma. Ala ko to dɔn. K'ale to dɔn. An b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ka Madina kuraka bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la ka o ladɔnniya k'a fɔ nɛgɛjuru siraw labilalen bɛ aw ye aw ka se ka don ka se ka ayiwa jeu du concours n'o ye ɲininkali ni jaabi ɲininkali ninnu taa ni ka segin Umu Kulsum jaabi ale kɔni b'i da falen falen o la hakili la dɔ bɛ yen nɔ an bɛna o lajɛ assalamu alaikum. Waalaikum salam. Tɔgɔ ni jamu bɛ ka wele ka bɔ min? Musa Kulibali ka bɔ San. Musa Kulibali ka bɔ San. Awɔ. Ɲininkaliw jaabi b'i bolo. Ɲininkali jaabi tɛ mun ye n mago b'a la k'a fo dɔrɔn ka barika da ni karamɔgɔ ka anniversaire ye. O diyara n ye. Ala ka sini kɛnɛya di an ma. Amin amin. Ala k'an n'an wasa. Amin amin. Ya Rabbi ala k'an n'an kunnaja. Amin amin. Ala ma sababu ɲuman y'an ka diɲɛlatigɛ la ala ka sababu ɲuman k'an n'a ye. Amin amin amin. Ala k'an n'an wasa k'an n'an sutura. Amin amin amin. N bɛ a fɔ ka barika da san mara Amusari bɛɛ tɔgɔ la. O diyara n ye. I ni baraji. Kɛrɛnkɛrɛnnenya da la Amusari ɲɛmɔgɔ Bani ka fɔ ka barika da. Ala ka sabara jira an na. Amin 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 amin. Ala k'an n'aw dɛmɛ. Amin amin amin. Ala k'an n'aw wasa. Amin amin amin. Ala k'an laban ɲɛ. Amin amin amin. Ala k'o k'a kan Ala y'a yɛrɛ kama. Amin amin. Mamadu kɔnɔ ko sɔn. Amin amin amin. Salli rasulu wa salim. Wa salim ala ka o duwawu minɛ. I ni baraji an bɛ fɔ ka sa mara bɛɛ lajɛlen fo an karamɔgɔ n'o de ye Alhaja Adam Jaabi ye an b'a fɔ ka san karamɔgɔ bɛɛ fo ka Madame Jaabi Adam Jaabi fo ka dɔgɔninw n'a kɔrɔw bɛɛ fo nin waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Abed cogo di ça va? Wa alaikum salam. Kaifa hal? Oui, ça va. Ah, Dieu merci. Abedi, i tɔgɔ ni jamu i bɛ ka wele ka bɔ? Alassane Cissé ka bɔ Moti. A m'a mɛn ka ɲɛ? Alhassane Cissé ka bɔ Moti. Alassane Cissé ka bɔ Moti. Awa bisimila Alassane Cissé kuma b'i bolo ɲininkaliw jaabi bɛ yen i b'i sɔbɔ télé la dɔɔni i bɛ dɔ bɔ i ka télé mankan na. Ne ka ɲininkali sɔrɔ. Awɔ. Terrain tɔgɔ ye Dia Terrain. Terrain tɔgɔ? Dia Terrain. Dia Terrain. O sɛbɛnna? Filanan. Madu Kelekuru Kulubali. O ye denfaya dira mɔgɔ min ma. Sabanan. A tɔgɔman fɔlɔ bɔra Moti yan an ka Moti yan yɛrɛ de. A tɔgɔman fɔlɔ bɔra Moti a kɛra san jumɛn na? 91. 1991 a sɛbɛnna. I ni baraji. K'an bɛ Moptikaw bɛɛ lajɛlen fo an tɛ ɲinɛ an karamɔgɔ Madu Kɛlɛkulu Kulubali an b'a fo ka Mopti Bani ka radio fo n'o ye radio Wulibali ye ka foli lase Sewarekaw fana ma nin waati in na ka dugawu kɛ Ala ka kalo in hɛrɛw di an ma dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale fana wele allo a bɛ cogo di? Amadu Jalo an cɛ. Alhamdulilayi baasi t'i la. Baasi tɛ Yayi Kulubali de don ka bɔ Kayi. Yayi Kulubali ka bɔ Kayi Kayikaw ka kɛnɛ. Ka bɔ o ka di sɔrɔ baasi tɛ yan. Bisimila kuma b'i bolo ɲininkaliw jaabi bɛ yen. Ne kɔni bɛ se ka ɲininka ne kana jaabi kama dɛ ne b'a fɛ ka foli de kɛ. Ni Ala sɔnna ma baasi t'a la. Ne b'a fɛ ka an karamɔgɔ Asimi Serefu Usumani Madani Hayidara. Ya bani. Ka Ala deli a ka san 71 Ala ka san 70 caman caman Ala k'o d'a ma. Amin amin amin. Ni karamɔgɔ tɛ sɛgɛnbali mun na bali. A
anga foli ka duwawu ɲin'a fɛ ni ala sɔnna ma ala ka kɛnɛya di an n'a ma amin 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 ja ni kɛnɛya ni lafiya ala k'o d'an ma amin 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 a b'a fɛ a ka denbaya ka kɛ cogo min ala k'a k'a ye ten amin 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 ala k'a ɲɛ ala amin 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 ala k'a mɛn aw kɔrɔ amin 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 aw yɛrɛ minnu b'a baara la aw yɛrɛ aw ni timinadiya o diyara n ye kosɛbɛ ala k'a se aw ka baara la amin ya rabbal alamin amin ala k'a fanga se amin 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 an bɛ ala deli an karamɔgɔ a ka laɲini ye mun ye n'o ye an ka jamana in a ka fɛn bɛɛ ye jamana in de ye a bɛ ala deli la jamana in yɛrɛ de la amin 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 ala ka jamana in ka a sago ye amin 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 ka jamana in diya amin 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 ala kana jugu ban an na la ala kana jugu to an na la amin ya rabbal alamin amin amin ala ka duwawu minɛ an bi fo k'i waleɲuman dɔ ka i kaw bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na miniti 5 boɲango de bɛ an bolo ni waati dafali ni ɲɔgɔn cɛ ayisa nɛgɛjurusira labilalen bɛ aw ye dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale lajɛ salamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum salam a bɛ di baasi t'i la alhamdulillah gɔngɔn tɔɔrɔ si tɛ alhamdulillah an tɛ nin bara de isa ta ko ka bɔ tayi ah isa ta ko ka bɔ tayi isa sako a bɛ di ina na karamɔgɔ fɔlɔ de fɔ ah karamɔgɔ tɛ fɔlɔ a bɔra moti de a bɔra moti de nka bolola ni tɛgɛ tɛ sisan ah sisan a tɔgɔ a kɛra san jumɛn n'a kɛra moti awɔ n'a kɛra san jumɛn i t'o dɔn an bɛna 92 awɔ inshallah an y'a sɛbɛn awɔ an bɛ fo k'i waleɲuman ala ka tɛmɛ yɛrɛ amin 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 ala ka caman yɛrɛ ala ka caman d'a ma ka kɛnɛ caman d'a ma amin ya rabbal alamin amin ala ka sini kɛnɛ da bɛɛ lajɛlen ma ni jama tɛ bɛɛ lajɛlen amin amin foli diyara n ye ni baraji ala merci nɛgɛjurusira labilalen bɛ aw ye ka se ka don ka foli ni duwawu kɛ ɲɔgɔn ye ani ka tila ka ɲininkali jaabi ɲininkali 3 de bɛ an bolo yan o la dɔ bɛ nɛgɛjurusira la an bɛna ale ta salamu alaikum assalamu alaikum a bɛ di wa alaikum salam baasi t'i la baasi t'aw la jalo jaabi alhamdulillah tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min kani Diop ka bɔ Bamakɔ ah Kani Diop ka bɔ Bamakɔ Kani Diop a bɛ di baasi foyi tɛ yen bisimila ɲininkaliw jaabi bɛ yen question fɔlɔ Bagadaji Dalantakɛrɛ min bɛ yen ko Jafɛrɛ question 2 moti banni moti banni o de y'a sɔrɔ ma fɔlɔ ka bɛ moti en 82 ni ala sɔnna ma a sɛbɛnna ɲininkali 3nan a ka pare fɔlɔ cɛkɔrɔ kante o sɛbɛnna Amin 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 aw yɛrɛ bolo bɛ baara la ala k'a yiriwa amin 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 ka don an ni juguw bɛɛ lajɛlen fɛ amin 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 ala ka karamɔgɔ sago k'a ye a sago kɛra ka ban halisa ala ka dɔ fara a kan amin ya rabbal alamin amin amin ala k'a yafa k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛna ni kira hɔrɔma ye sallallahu alaihi wa sallim ala ka o an bɛ taa ni sira bɛɛ fo o bɛɛ b'a mɛn o bɛɛ tulo b'i la i jɔ an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn o la mɔgɔ laban min bɛ an b'o ta ka sanga tɔ jate minɛ jaabiw k'olu fara ɲɔgɔn kan nin waati in na ni mɔgɔ bɛ yen nɔ dɔ bɛ yen nɔ an b'ale ta assalamu alaikum waalaikum salam n karamɔgɔ i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min k'a wele ka bɔ Sufara tɔgɔ ni jamu Amadu Kɔntaw Amadu Kɔntaw ka bɔ Sufara bisimila kuma b'i bolo jaabiw b'i bolo ne ta ye foli diyara n ye an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ san 70 caman bɛ ala bolo ala k'a fara si kan amin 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 yarabi a kɛra fɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman y'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka bɛɛ lajɛlen amin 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 amin
karamɔgɔ jada min na diɲɛ yarabi an y'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a dɔn diɲɛ ye amin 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 yarabi yara diɲɛmɔgɔw fana k'a dɔn karamɔgɔ ye amin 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 basigi ni hakilisigi karamɔgɔ b'o baara de jada min an y'a ɲini ala fɛ maliya cɛman musoman kelen kelen bɛɛ lajɛlen ala ka hakilina ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma amin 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 an bɛ dugawu kan n'a denbaya yarabi ala kana jugu baw na ala kana jugu sanu la amin ya rabbal alamin amin an ɲini ala fɛ yarabi ala ka karamɔgɔ ɲuman min taara sinangala ala ka ɲuman se ka n'a ɲuman sɔrɔ yan amin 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 aw tɔlɔsɔmɔgɔ yɛrɛ an b'aw yɛrɛ fo dante foli min na foli diyara n ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ini baraji an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka hakɛ to ɲini welelikɛla bɛɛ lajɛlen fɛ weleliw kɛra ɲininkaliw kɔni jaabi jaabira sisan an bɛna sira di Umukulsum jaabi ale bɛna fara ɲɔgɔn kan ka se ka jaabiw k'olu lajɛ maa minnu ni ala y'u garisɛgɛ la ka se k'o fɔ yan'o cɛ an b'a aw ladɔnniya k'a fɔ ya bani fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali la a ka di bɛɛ ye ka kuma kunnafoni laselaw n'o ye journalistw ye olu tɔgɔla an y'a wasa don mɔgɔ fila la a mɔgɔ fila la belebeleba o ye maison de la presse yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye Banjugu Dante ale ye dakuruɲɛ fila kanu Hayidara ale bɛ min don a kan k'a fɔ ka se ka o ɲɛfɔ an ma ɲɛmada o fɛ o kɔnɔna na ka sira di Umukulsum ale bɛna ɲininkaliw jaabi an bɛ tila ka na a tɛmɛ ka jaabiw fara ɲɔgɔn kan ka jaabiw di aw ma aw ka to aw ka jabaranin kan ni ala ni kira sɔnna ma an ka jɛ ka Banjugu Dante lamɛn ɲɔgɔn fɛ ala barika dɔ wɛrɛ sera le doucement dɔ wɛrɛ sera hazu billahi mina shaitani rajim nisɔndiyalen bɛ aw jaabi mais aw n'an bɛ ɲininkali min kɛ na bi ni ye ɲininkali gɛlɛn de komi a ka nɔgɔn cogo min na ni ko an ka kuma Sherif Usman Madani Hayidara kan i ye fɛnba ɲini n fɛ sabu mɔgɔ minnu ni ne ye âge kelen ye ni an ye ko dɔn ka Hayidara ye ni ko an ka kuma a kan an bɛ se ka dɔ de fɔ an tɛ se k'a bɛɛ fɔ sabu diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ Mali kɔnɔ san 50 tɛmɛnen ninnu kɔnɔna na i bɛ Hayidara dɔn bɛɛ b'a dɔn i ka dɔn cogo la mais an kɔni ye ko dɔn k'a ye o dɔnniya ne fɛ a bɛ tali kɛ yɔrɔ fila la a yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ n b'a dɔn i n'a fɔ maliyɛnden bɛɛ b'a dɔn cogo min na i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ Mali kɔnɔ ni san 10 tɛmɛnen ninnu kɔnɔna na k'i tɛ Hayidara dɔn i tɛ se k'a fɔ yɛrɛ k'i m'a ye hali n'a kɛra ja ye n b'a dɔn fana parce que ne ye Segu ka ye k'a sɔrɔ an denmisɛnnin fitinin ma don da tɛ n fɛ k'a fɔ k'o kɛra Hayidara ko daminɛ kuma ye ayi n tɛ se k'o fɔ mais a ka wajulu bɛna dɔn waati min na kabini an fitinin ma n'an bɛ taa Abdul Aziz Jire ninnu ka wajulu kɛyɔrɔw la a sɔrɔ an ka dɔgɔ an ye olu lamɛn an bɔra Sariya Ture kalama an bɔra Bakari Camu kalama an ye Hayidara fana ka wajulu ye o denmisɛnninya kɔnɔ an bɛ quartier mun na an bɛ du minnu kɔnɔ an bɛ sigida mun na ko fila de tun bɛ yen dɔw bɛ Hayidara ka ko la dɔw t'a la dɔw b'a apprécier dɔw t'a apprécier o don kunnafoni ko ni bi ta tɛ kelen ye sabu bi internetiw de bɛ yen réseau de bɛ yen diɲɛ bɛɛ bɛ fɛn bɛɛ kalama waati bɛɛ an bɛ Hayidara dɔn waati min na o don y'a sɔrɔ kasɛti de bɛ lamɛn o kasɛti de bɛ lamɛn mayito min o tɛ du bɛɛ kɔnɔ mayito min bɛ sigi ni kasɛti bɛ don a kɔnɔ k'a lamɛn o tɛ so bɛɛ kɔnɔ an ye Hayidara dɔn o waati nka depuis o waati sɔsɔli b'a nɔfɛ dɔw b'a la dɔw t'a la n'an hakili la maa minnu tun b'a la kabini a daminɛ o sɔsɔli daminɛ n m'a fɔ Hayidara ko daminɛ dɛ o sɔsɔli daminɛ minnu tun b'a la o ka ca ka tɛmɛ minnu tun t'a la kan k'a ta an ka o denmisɛnninya la depuis les années 83, 4, 5 fo kana se bi ma plus
opposition bi gɛlɛya a nɔfɛ plus a ka kow a bɛ développer ka taa n nana dɔn parce que n fana donna kunnafoni baara la joona ka k'a ɲɛmɔgɔ ye n yɛrɛ ye n tɔgɔla radio so dayɛlɛ vers 2005 o ye n sɔrɔ kunnafoni y'a sɔrɔ n ye kunnafoni baara daminɛ dɛ depuis les années 97 n b'a la mais 2005 n kɛra radio so ɲɛmɔgɔ ye mais k'a ta o don la k'an bɛ radio ɲɛmɔgɔya la segu bɛɛ o seere ye Ansardine ka émission bɛ tɛmɛ ko 2 kɛ an ka radio la dɔgɔkun kɔnɔ bɛɛ b'o kalama o baarakɛɲɔgɔnya hɛrɛ ni hɛrɛ tanaw n'an bɛ jɛ a la o tɛmɛna an ni a ka tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ o bonya n'o karama o bɛ senna hali sini san 20 kɔfɛ collaboration na o y'a sɔrɔ internet tɛ yen réseau tɛ yen foyi kabira ka mɔgɔw bɛna ni cassette ye fo ka n'a don ordinateur kow la an jɛra nin bɛɛ lajɛlen ma an bɛ ɲɔgɔn bolo halisa inshallah an bɛ to ɲɔgɔn bolo ni ko mi kuma cɛkɔrɔba kan an ye ko dɔn k'a to a ka ala baara in na mais n bɛ se k'a min fɔ mali kɔnɔ kabiri an y'an kini bolo n'an numan bolo don ɲɔgɔn na ka Hayidara ko dɔn m'a ye k'a fɔ ko hɛrɛ ni hɛrɛ tanama ko ye mali sɔrɔ ko Hayidara n'a ka tɔndenw tora kɔ u jɔyɔrɔ kɛra fɛn o fɛn jamana ko la u y'a jɔyɔrɔ fa u jɔyɔrɔ yera mali ka ko bɛɛ lajɛlen na an nana bɔ o waatiw la ne ma kɛ radio ɲɛmɔgɔ dɔrɔn ye n kɛra presse yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye n b'o ɲɛmɔgɔya baara ninnu na depuis les années 2010 an y'a premier responsable ye ne ye urtel ɲɛmɔgɔya kɛ san 8 sano cɛ n ye coordination régionale kɛ ka na maison de la presse la en tout cas presse ko ɲɛmɔgɔya n b'a la an b'a san 20 ninnu kɔnɔna na vers les années 2015-16 a y'a sɔrɔ hali autorisation ma di radio kow ma ani télévision ninnu ma autorisation sɔrɔ mɔgɔ fɔlɔ minnu kumana Serifila la ne sen b'a la u nana an y'a interview kɛ mais kabiri o waati cɛkɔrɔba b'a ɲinina a kana kɛ sababu ye ka jamana sariyaw sɔsɔ an nana t'o la fo papier kow nana don télé kow la o papier ko kan ka ɲɛna cogo na o ɲɛnabɔra ten n ye a ye a donna télé ko la cogo min na Serifila fana o téléso o nana fɛn dɔ dilannen de sɔrɔ ye a y'o profiter o ye mun ye o ye tɔn ye o ye Hayidara yɛrɛ o tɔgɔ yɛrɛ dɔrɔn tun b'a to téléso in depuis a wolo tuma fo ka na se bi ma a bɛ taa ɲɛ o baara ɲuman bɛ sen na donc n tɛ se k'a fɔ n bɛ n da don a bɛɛ la cɛkɔrɔba ni ne gɛrɛla ɲɔgɔn na sabu waati o waati n'a nɔgɔyara n ma hɛrɛ ni hɛrɛ tana la a ka so n b'a ɲini n bɛ taa a ka so a ka ca hɛrɛw ni hɛrɛ tanaw la don dɔw la yɛrɛ n bɛ wuli ka se ka taa n bɛ taa foli bila a la o kɛra a ka ca n'a taara segu k'an to yen waati minnu na n bɛ taa foli bila a la o bonyaw o n'o karamaw olu de b'an ni ɲɔgɔn cɛ ni ala y'a kɛ bi k'a ka anniversaire sera san 71 alhamdulilayi rabbil alamina an bɛ ala fo k'a barika da ala ka kɛnɛya d'a ma ala ka sijan d'a ma ala k'a ɲɛ mɛn a la n'an y'o dugawu k'a ye an bɛ dugawu k'an ka jamana fana ye lajarabili min kɛmɛ k'an sɔrɔ a mɛnna a tabaa n'a wulibaa ye ala ye an bɛ ala deli ala k'o gɛlɛya in wuli ka bɔ an kan hakɛ dɔ min na salala mahamadu kuma ka gɛlɛn n'a fɔra i ka kuma mɔgɔ kan i n'a fɔ Hayidara kuma dɔ bɛ se ka fɔ ka sɔrɔ i ma dabɔ o ŋaniya kama ni n ka baasi min sera cɛkɔrɔba ma kuma fɔ t'a la n b'a dɔn a yafalen don nka n bɛ yafa deli alhamdulilayi. Ni choix in na an ka personnalité la n'o ye patron de presse ye ne bɛ se k'a fɔ a ye opportunité de d'an ma an ka kuma an ka guide kan n'o ye Usman Sherif Madane Hayidara n'a
n'a dɔɔni don ni Aïdara ye ni bɛɛ b'a dɔn d'abord ni Modibo filɛ ne yɛrɛ y'a ka ne bɛ intervenir kosɛbɛ a ka télé kan n'o ye Cherifula ye an bɛ taa débat ni fɛnw kɛ et également a ka san 71 o anniversaire an bɛ dugawu k'a ye halisa Ala ka sijan d'a ma Ala ka kɛnɛya d'a ma halisa Ala ka dɔ fara si in kan a ka to an kɔrɔ jigiya ye parce que Ala bɛ u b'a fɔ tubabukan na ko personne n'est indispensable, personne n'est indispensable, mais il y a des hommes irremplaçables. À mon avis, Aïdara b'o mɔgɔw fɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ la k'a mɔgɔ si tɛ se ko mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ si jɔyɔrɔ ta bon n b'a ka ɲagami bamanankan na mais adamaden dɔ bɛ yen o tɛ se ka remplacer Aïdara b'o catégorie fɛ ni Ala y'a kuma diya n na ni ko ne ka kuma Aïdara kan souvenir de dɔ bɛ ne bolo ne delila ka Aïdara ye parce que an caman bɛ yen depuis plus de 30 ans ne bɛ Aïdara ka kuma mɛn n b'a ka radio lamɛn mais an kuma deli ka gɛrɛ a la fo ka taa fɔ ko k'a tɛgɛ minɛ an n'a ka baro kɛ ne ye chance sɔrɔ parce que ne bɛ se ka fɔ chance don n'i kɛra journaliste a b'a dɔn i ni bɛɛ bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na i ni bɛɛ bɛ kuma ne tun bɛ journal dɔ la a wagati ni ne de tun bɛ portrait kɛ mɔgɔ bɛɛ ka portrait kɛ don an ka portrait nana bɛn Aïdara ma fɔra k'an ka guide religieux dɔ kɛ an y'a décidé an ka rédaction na an ka Aïdara kɛ mais an bɛ Aïdara sɔrɔ cogo di an passera an kɔrɔkɛ dɔ fɛ n'o ye Ablaye Jara ye mais n profite a ka micro la ka foli d'a ma qui est très très proche de Aïdara a bɛ indépendant na an y'a f'a ɲɛna ko problème t'a la a b'a lajɛ n'a sera ka guide ka audience sɔrɔ an ye Ala barika la an ye audience sɔrɔ an taara ka interview kɛ a fɛ yen mais interview tun ye portrait interview de a don an taara Singalo wagati kɔnɔ o Singalo wagati la an taara sɔrɔ jama tun bɛ so kɔnɔ mais i b'a dɔn n'i kɛra kunnafoni la surtout n'i bɛ interview ɲɔgɔnna réaliser a ka di k'a kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen mankan tɛ yen buri tɛ yen ainsi de suite mais a don an bɛnna waati min ma Singalo waati wajulu tun bɛ a ka so kɛrɛfɛ balontan i b'a fɔ espace dɔ kan o mankan tun bɛ ka don kɔnɔna na bon ne ni n ka équipe tun bɛ yen an ko an tɛ se ka réalisation an tɛ se ka an ka vidéo kɛ yan an bɛ fɛ ka interview mun kɛ n ko n'an y'a kɛ yan n ko mankan bɛ yan ko mais Aïdara ye mɔgɔba ye n'an b'a fɔ a ye cogo di k'a fɔ ko yan man ɲi parce que mɔgɔba min don diinɛ ɲɛmɔgɔ don an yɛrɛ bɛ fɛ an n'a ye ɲɔgɔn ye mun kɛ an ka dugawu sɔrɔ a la mais an tɛ fɛ ka fɛn fɔ a ye mun b'a tɔɔrɔ mais je vous dis Amadou Aïdara de na an ŋaniya f'an ye quoi an ma ye fɔlɔ a nana an yɛrɛ ŋaniya f'an ye parce que a tilalen ninnu na dɔrɔn a nana ko ko journaliste aw mɛnna ka ne kɔnɔ dɛ bon i b'a dɔn n'an bɛ na nin baara sugu ninnu na n'i bɛ taa mɔgɔ min interview kɛ i b'a lajɛ fɛn mun ka d'a ye ni mun man d'a ye comme diinɛ mɔgɔ don muso kelen min b'a la o tun ye chrétien ye o yɛrɛ ye hijabu u ka ɔrɔbu finman ninnu don pour que a ka apparence kana kɛ de telle sorte que mun bɛ jouer kan mais je vous dis a nana a y'o de taquiner dès lors anw y'a ye k'a fɔ mɔgɔ min don an ma gɛrɛ a la mais humilité b'a la vraiment c'est quelqu'un humilité b'a la et filanan ye mun ye il est très ouvert mɔgɔ kɔnɔ dayɛlɛlen don a sina k'a fɔ an ɲɛna ko ko journaliste nin yɔrɔ in mankan bɛ yan dɛ mais so dɔ bɛ n bolo duguma est-ce que an bɛ se ka jigin ka taa réaliser a ka vidéo réaliser an bɛɛ ye ɲɔgɔn lajɛ parce que o de tun ye anw yɛrɛ ŋaniya ye ka yɔrɔ ka don yɔrɔ dɔ la k'an ka vidéo kɛ ka sɔrɔ mankan tɛ yen mais Aïdara y'anw ŋaniya f'an ye bon depuis yen o y'a ne da la k'a fɔ vraiment san joli nin bɛ ka mɔgɔw wele ka taa Ala kama et puis a bɛ diinɛ f'i ye nɔgɔya la mun t'i lasiran mun t'i paniquer o de y'a to a y'anw bɛɛ sɔrɔ parce que pédagogie dɔ b'a la n'a ye diinɛ f'i ye i b'a faamuya et puis an bɛ wagati min na kow yɛlɛmana fɛn bɛɛ bɛ évoluer mais a bɛ diinɛ contextualiser de telle sorte que i tɛ siran diinɛ ɲɛ i tɛ siran ka diinɛ pratiquer et puis a b'a don i hakili la k'a fɔ fɛn don fɛn gɛlɛnmanba tɛ mais i ka kɛ mɔgɔ jogo ɲuman ye voilà des choses que o bɛ mɔgɔ capter quoi dès lors an jiginna ka sous-sol la an taara ka vidéo kɛ mais je vous dis a tɔgɔ ka bon cogo min na n'i taara ka so n'i y'a ka so yɛrɛ ye i b'a dɔn k'a fɔ poids min b'a la ani mɔgɔba min don mais anw taara
i b'a dɔn n'i ye kunnafondila ye exigence dɔw b'i kan n'i bɛ interview kɛ an b'a fɔ bon an ka interview la an bɛ fɛ ka kɛ tan a b'a fɔ ko problème t'a la an ka exigence a y'a bɛɛ accepter o b'a yira mɔgɔ min don a t'a yɛrɛ kɛ mɔgɔba ye a t'a yɛrɛ bila sanfɛ et puis a b'a kɛ k'a bila bɛɛ ka niveau la pour que k'i faamuya on va faire il se met au même niveau de compréhension que ses interlocuteurs. Tu vois qu'à tout sabalini au pédagogie là t'as dit ben au dato moi quand on fera moi là n'a pas moi nous marquons là moi nous choisir on appelle des élus de Dieu à moi bien qualité pour là où il y a carabalité mais c'est inné chez certaines personnes. C'est pourquoi moi j'ai dans mon principe moi pas fond nega bonya bi kan quoi parce que ta mo ba ya ita na chudo an ya ka video ke Amadou an klala aya bolo do aku ka transport ka ba dama an no d'abord am baram ke c'est interdit ali ka warmine ka barake o flana an ya le yere mu ye ka tekemine ka yi ka kuma fe o bombo parce que yɛrɛ duwawu ka bon ni wari ye nka ma sɔn a ko journaliste an sɛgɛnnen don c'est comme ale y'anw ka baara dɔn an bɛɛ bɛ k'an ka so kɔnɔ ko mana wuli cogo cogo i b'a sɔrɔ aw de b'a sen kan a bɛ ka ko ɲɛɲini ka jama kunnafoniya ni de bɛ ne ni journaliste cɛ vraiment ka o la motiver mais franchement a ye ne marqué kosɛbɛ parce que il faut reconnaître que mɔgɔ kalanninw de bɛ presse ko dɔn kosɛbɛ mais an kun t'a dɔn ko guide religieux n'o ye diinɛmɔgɔ ye a ka hakilina bɛ se ka taa journaliste ka baara la fo ka taa bonya ta k'u sɛgɛrɛ raison pour laquelle franchement n bɛ aw fo a ka nin opportunité di yan parce que ne kun t'a dɔn n bɛna occasion dɔ sɔrɔ ka nin exprimer Aidara ye n b'a dɔn a yɛrɛ hakili t'a la mais a kelen ni sisan cɛ à peu près fɛn fɛn kɔni ye 10 ans 11 ans a b'a bɔ mais a hakili t'a la mais tiɲɛna a y'a tɔ kanu don ne la ka taa raison pour laquelle moi je n'accepte pas qu'il bɛ Aidara critiquer auprès de moi parce que la première des choses n b'a f'i ɲɛna a ɲini k'a gɛrɛla mɔgɔ min don a ɲini k'a kodɔn yanni k'a kuma dɔ fɔ a kɔfɛ voilà ni ni témoignage kun bɛ ne bolo ka a fɔ a ye ko ye mun fɔ a ɲɛna o ye ka duwawu don a ye toujours ala ka sini kɛnɛya d'a ma ala k'a to an ye jigi ye ala k'a to an ye u b'a fɔ to a kana yeelen ye ka diinɛ lase toujours ala barika dɔ wɛrɛ sera le doucement dɔ wɛrɛ sera Modibo Fofana Banjugu Dante an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin dakuruɲɛ fila nin na an y'a fɔ a ye k'a fɔ mɔgɔ caman de bɛ a ka d'u ye u kɔnɔko mun b'u kɔnɔ n'u bɛ min dɔn cɛkɔrɔba in na k'a fɔ mais ala ka sini kɛnɛya di ni ala sɔnna a ma bɛɛ bɛna dɔn jow kɛra mɔgɔ caman ye weleli kɛ a baara kunkun n'a ɲɛɲɛ mun gaɲɛna an bɛna o segin Mukulsum jaabi ma ale de bɛ n'o jaabi di o la bɛɛ k'i tulo dayɛlɛ ni ala ka jɛ ye Usayi Jalo k'a daminɛ kunun na fo ka se bi ma an balima caman ye weleli kɛ caman ye jaabiw di alhamdulillah mɔgɔ minnu garizɛgɛ bonyana baara in kɔnɔna na o maa fɔlɔfɔlɔ kɛra an balimakɛ ye Musa Jalo ka bɔ Amdalaye ale de kɛra joué Musa Jalo Amdalaye a ye jaabi dafalen di an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ Seyid Sherifu Usumani Madani Haidara a kun bɛ wajulu kɛ Araida la terrain min kɔnɔna na a wele ko ca terrain o de ye jaabi fɔlɔfɔlɔ ye ɲininkali filanan Seyid Sherifu Usumani Madani Haidara mɔgɔ fɔlɔ jɔn kɛra a ka parrain o de ye capitaine Cɛkura Kante capitaine Cɛkura Kante o de kɛra kɛnɛ in denfa fɔlɔfɔlɔ ɲininkali sabanan Seyid Sherifu Usumani Madani Haidara tɔgɔma fɔlɔ caman ye dugu sɔrɔ mais fɛn min ye année ye caman m'o sɔrɔ caman ye dugu fɔ ani ba ni fa an balimakɛ in ye ale bɛɛ fɔ karamɔgɔ tɔgɔma fɔlɔ kɛra effectivement Moti dugu kɔnɔna na a kɛra 1982 janvier kalo la
1982 janvier 1982 a fa tɔgɔ ye Burama Sidibe a ba tɔgɔ ye Diko Sidibe ni ne kun ye ale ye ni saba bɛɛ sɔrɔ a ye ni saba bɛɛ sɔrɔ voilà premier o kɛra premier an balimakɛ Musa Jalo ka bɔ Amdalaye ni a kulo bɛ an na ni waati in na ayiwa k'a garizɛgɛ ye farati a ka jija sini sɔgɔma ni Ala ka jɛ 10h pile a kana i jɔ Sherifila da la ayiwa a kana ni bɔrɛ de wa a kana Sherifila da la n'a sera ni min bɔra la a bɛ n'o dɔn ayiwa maa filanan o de ye an balimamuso ye Kan Diop an b'a fo ka waleɲuman dɔn Kan Diop mais ale m'a ka quartier fɔ Kan Diop ka quartier n'a kulo b'an na ni wagati in na a ka Sirifila Magi ale de kɛra jɔyɔrɔ filanan tigi ye maa sabanan o de ye an balimakɛ Alhasan Sise ka bɔ Moti ale fana ye ɲininkali kelen jaabi donc ale de kɛra maa sabanan ye m'Ala deli sabanan ye jɔn ye Alhasan Sise ka bɔ Moti voilà hakila ni mɔgɔ saba a bɛ se ka an contacter numéro an bɛ se ka numéro dɔ d'u ma mɔgɔ bila ka na voilà a bɛ n'a ka lajɛlifɛn minɛ ni Ala sɔnna Sherifila télévision na inchallah ale ni Kan Diop ka fara an balimakɛ Musa Jalo kan an b'o kelen fɔ u bɛɛ lajɛlen ye walima n'u b'an ka nɛgɛjuru siraw dɔn kɛrɛnkɛrɛnyala minnu bɛ Mopti u ka fɛɛrɛ kɛ an ka n'u ka se k'a lasɔrɔ an ka dɔn olu de don dɛ Mali de don sa ko ma nɔgɔ dɔɔni téléphone na kuma dumuyala ka dɔ ka taa weleli kɛ k'ale de don ayiwa Musa ko ni bɛ na a bɛ na ni fɛn ye min b'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Musa don an balimamuso fana b'o cogo la an bɛ dugawu kɛ hakila waati taara ni Ala sɔnna ma inchallah ni Ala ye sini kɛnɛya di an ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ni Ala ma basi foyi kɛ o la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ka foli lase kɛrɛnkɛrɛnyala an balimakɛ Aliyu Bukari Hayidara ale min kɛra sababuya ye nin ko in na ka dugawu kɛ a ye Ala ka an ni a sara Ala ka n'a sara ka foli lase welelikɛla bɛɛ lajɛlen ma ani ka foli lase yɛrɛ kuma e min kɛra sababu ye ka jɔ labɛn Adi tɛ foli ko in y'an ka wajibi de an fa n'an karamɔgɔ ale kɔni ka bangeli an bɛ lamaga min kɛ ninnu na ani an bɛ haraka minnu kɛ an bɛ a jigiya de k'a fɔ an bɛ barika sɔrɔ n'a ye an b'a jigiya k'a fɔ an bɛ barajiw de sɔrɔ ni Ala sɔnna ni a baaraw ye inchallah Ala ka o dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ an b'aw bila yan sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kelen kan wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu Usumani haidara wangenu, oinyari
Thank you.